actuellement media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su mali kɔnɔ mali kɔ kan bi an bɛ ala tanu ko ala fo ala sɔnna ka kɛnɛya di ka se di sunkalo a daminɛra mɔgɔ caman ɲɛna mɛ an ma ban olu ɲɛna donc ala sɔnna ka kɛnɛya kɔnɔna la ka sunkalo kuncɛ ɲuman d'an ma a ye kɛnɛya d'an ma fana an y'a bɛɛ sun an bɛ ala fo mɔgɔ mɔgɔ ye sunkaloba in ka sun ka ala ka yafa ɲini k'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ ka yafa minɛ ala ka dugawu fɛn fɛn kɛ lidatu kadi kɔnɔna la sunkalo tile 27 tɛmɛnen bɛɛ kɔnɔ donc an bɛ ala fɛ ala ka dugawu bɛɛ sabati donc an bɛ foli di bɛɛ ma karamɔgɔ daw an bɛ a ka spécial kɔnɔna la spécial mun na parce que bɛɛ b'a dɔn sini seli n'an ko k'an bɛ émission dɔ labɛn bi donc a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc o de y'a to an y'an jija ka émission in dilan ka bɛn sunkalo don laban ma walasa a bɛ se ka kɛ spécial cogo min na mɔgɔw bɛ se k'a lajɛ karamɔgɔ daw bi an bɛ i fɛ n tɛ siɲɛ fɔlɔ ye kuma Actuel Media kan n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la an bɛ se ka tɛmɛ an ka ɲininkali. Ayiwa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barikada ka ɲini ala fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la Isaka Mayiga an ka foli belebele b'i yɛrɛ ye ani baarakɛɲɔgɔn an b'a fɔ kosɛbɛ Siriki Kamara ka Kamara o kɔfɛ n'an bɔra yen Actuel Media ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma a baarakɛla bɛɛ lajɛlen folen don a n'a suiba bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ Actuel Media la mun fɛn fɛn bɛ na video in suit an b'a bɛɛ lajɛlen fo Mayiga o ka dɔn ni ala sɔnna video in kuma nafamaw bɛna fɔ a la bi o bɛ minnu ta n'u k'u yɛrɛ nafa ni a ye ni ala ka diɲɛ donc balimakɛ de n'o ye Amadu Daw ye ka bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Kabalabugu an tɛ mɔgɔ dogolen ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan n'i ko karamɔgɔ Daw caman yɛrɛ bɛ n dɔn n'o de ye donc an bɛ ala fɔ k'ala barikada ala ye tɔgɔ mun kalifa an na ala k'a kɛ hɛrɛ inshallah donc ni ala sɔnna ma komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛ ka jɛ ka an balima n'an sinjiw baro ni ala ta'ala ka diɲɛ inshallah an bɛ foli di ma kosɛbɛ a sabu kɛ ni Actuel Media mɔgɔw mana s'i ma waati o waati i n'i ka jama i n'i ka ci caya i bɛ temps créer ka d'a ma walasa an ka na donc o foli n'o bonya an b'o d'i ma an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkali joona ka sabu kɛ waati labɔlaw don karamɔgɔ Daw an bɛ kuma mɛn waati caman radio sanfɛ Actuel Media yɛrɛ sanfɛ ani TikTok ni fɛn caman quoi i bɛ kuma yiri kan yala yiri an kɔni b'a tigɛ ka tobili kɛ n'a ye an b'a tigɛ ka fura k'an ko an b'a tigɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ ye yala yiri nafa bɛ mun de bunahadamadenya kɔnɔna la karamɔgɔ Daw ani an ye fɛn dɔw mɛn yiri kan an bɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni tiɲɛ don i b'a tiɲɛtigiya walima ni nkalon don i b'a nkalon tigɛ nka yiri yɛrɛ nafa ye mun ye fɔlɔ an ka société kɔnɔ. Mayiga alhamdulillah i ka nin ɲininkali in diyara n ye et puis a nafa ka bon kosɛbɛ Mayiga yiri yɛrɛ nafa ye jumɛn an ka société kɔnɔna na n bɛ n da don a la sabula n'i ko Mali bi an ka segin kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn Mali kɔnɔ ani surtout Afrique yɛrɛ kɔnɔna na yiri bɛ yɔrɔ caman bɛ yen an ka mɔgɔkɔrɔba an mɔkɛw n'an tulomasamaw ani olu fana fɛ o bɛɛ balola yiri de la o bɛɛ furakɛra yiri de la fo ka taa se u ka don laban ma bon an bɛ don min na komi i b'a dɔn i yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ développera jamana caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɛlen don ka yiriw yɛrɛ nafa dɔ bɛ ka tila k'u kɔlɔsi k'u lakɔlɔsi k'u tanga mɔgɔ kana o tigɛ ka sanga ni mun ye a nafa minnu b'a la mais ka yiri nafa fɔlɔ ye jumɛn adamaden ni banana yiri de bɛ furakɛ ni yiri tɛ i bɛ furakɛ cogo di bon n'i y'o fɔ dɔw b'a fɔ ko tubabuw ka fura bɛ yen o fana y'a damana question ye tubabu fura minnu filɛ caman bɛ yen yiri de bɛ ta ka taa a labaara ka produit k'a la produit chimiques k'a la a dɔw bɛ yen dɔw bɛ se ka kɛ ɲuman ye k'a labaara komi a dɔw fana bɛ se ka kɛ fɛn kɔnɔna bɛ se ka sɔrɔ a la kɔfɛ mais tubabu fura fan o fan n'i y'a ta caman bɛ yen n'i y'a jɔ 100 o 100 50 ba 60 fanba bɛɛ ye yiri de ne ni tubabuw ye baro kɛ ne ni siniwaw ye baro kɛ ne yɛrɛ kalan kɛ siniwaw bolo halisa u ka appareil dɔ filɛ n bolo n ka so kɔnɔ n bɛ baara kɛ n'a ye mun bɛ branché adamaden na donc kuma lasurunya na yiri nafa tɛ fɔ ka ban ni kunkolodimi minɛ quelque kɔnɔdimi minɛ a bɛ fɔ ko taa yiri nin bɔ i k'a tobi kɔnɔdimi bɛ ban kunkolodimi bɛ ten bon kana bila bana sidɔnbali fɛn o fɛn n'a bɛ adamaden minɛ yiri de bɛ se k'a bɛɛ furakɛ bon yɔrɔ kɔni ni yiri de b'o kɛ yɔrɔ kɔni i tɛ se k'a fɔ ko yiri kɔni ko nafa t'a la dɛ fɔcogo t'a la quoi o ye kelen ye an ka mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ balo ka se fo san 90 san 100 na ka sɔrɔ Mayiga wallahi o kolo ka kɛnɛ n'i ma jija n'u ye n'o bila taama na n'i ma jija o b'i da an bidenw mun de y'o kɛ u lamɔna yiri la depuis hakɛto b'a la an dala kuma tɛ depuis o denyɛrɛnilama u kora yiri de la Mayiga cɛ o cɛ y'i dan yiri la bilahi a b'i da diɲɛ fɛn bɛɛ la kana siga a la fiyewu yiri dɔnni ka yiri dɔn k'a nafa dɔn ka tila k'a ko ka tiɲɛ siraw ko m'a fɔ dɔrɔn ka yiri fɛngɛ k'a ko ten dɔrɔn kunfɛ mais mɔgɔ min yiri nafa dɔn n'a ye yiri ko wallahi Mayiga a b'i da diɲɛ fɛn bɛɛ la fɔlɔ ye jumɛn ye an ye bana minnu fɔ o y'a fɔlɔ ye filanan yiri bɛ garisɛgɛ se adamaden ma lahala bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ min y'a dɔn ni ala ka diɲɛ
ni ala ka dɛmɛ sabula sababu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Allahu taala de yɔrɔ mɛga mɔgɔ dɔw bɛ garisɛgɛ ko gɛlɛya bɛ se k'o minɛ i b'a sɔrɔ denbaya yɛrɛ kɔnɔ hali 200 k'a sɔrɔ ka di nasɔngɔ o tɛ se k'a kɛ mɛga yiri bɛ yiri la n'o y'a dɔn don o don b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ o t'a minɛ mɔgɔ bolo yiri de bɛ se k'o kɛ mɛga dabarijugu yɛrɛ ka bon n ka ko la n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ k'a ban pewu yiri de bɛ se k'a kɛ o ka dabali yɛrɛ tiɲɛ pewu ka bɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la depuis ala k'an da ma deli ka ni ɲɔgɔnna lafiya sɔrɔ yiri de b'a kɛ mɛga mana siri cogo cogo ka siri jugu wuli ka bɔ i kan yiri de b'a kɛ mɛ yiri b'a kɛ ten de wa question bɛ yen bamananw b'a fɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la ka taa yiri wala mɛga yiri dɔ bɛ yen wala bɔn i ka o kuma ala ka barika dɔ yiri dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ yiri 2 tɛ fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ komi n'i ye batiri pilisi ni mɔni fara ɲɔgɔn kan i ye tiɲɛni kɛ fo ka taa sɔrɔ fɔlɔ e karamɔgɔ min sigilen bɛ k'i bɛ ka yiri baara i k'o dɔn mɛga fɔlɔ jumɛn ka daminɛ yiri lili la a bɛ mun ɲɛ buna adamaden a bɛ mun tiɲɛ adamaden ni nin yiri kɛ ka furakɛli kɛ mun b'a kɔfɛ yiri min yɛrɛ filɛ fise joli fise hakɛya jumɛn de bɛ yiri in na i k'o ɲini k'o dɔn fer de b'a la wa mayonzim de b'a la wa kana bila kɛrɛnkɛrɛnyana sadiri fɛn fɛn bɛ yelima minnu bɛ yiri la fise minnu b'a la f'e k'olu ɲini k'olu dɔn fɔlɔ mɛ n'e t'olu dɔn e bɛ yiri bɔ dɔrɔn k'a di mɔgɔ ma ten yɔrɔ kɔni a ka gɛlɛn donc yani an ka tɛmɛ i da sera fɛn dɔ ma ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka i k'o walala dɔɔni i ko yiri dɔw bɛ yen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ batiri pilisi ni mɔni ne kun ko i ka ɲama ka misali 1 walima 2 d'a ma walasa an minnu t'a dɔn an fana k'a yɛrɛ tanga ma yala yiri jumɛn bɛ yen ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se ka gɛlɛya lase i ma ou bien k'i sigi ou bien ka tiɲɛni don i ka buna nin diyara n ye kosɛbɛ i b'a dɔn Mayiga n'i bɛ dɔɔni kuma fɔ i k'a fɔ ni dalu ye o de ka di ne ye et puis i ye ɲininkali min kɛ nin diyara n ye kosɛbɛ Mayiga fɛn dɔ bɛ yen fo k'an k'a faamu yiri dɔ bɛ yen olu ye pilisi ni mɔni n'i y'a fara ɲɔgɔn kan n'a problème t'i la dɔrɔn a b'i kɛlɛ mais problème dɔw fana bɛ yen n'a b'i la au lieu k'a k'i kɛlɛ a b'o problème de kɛlɛ zira kelen kelen mun filɛ nin ye mɔgɔ mun n'i ma farati ka zira ni lɛngɛ fara ɲɔgɔn kan tuma dɔw la a b'i kɛlɛ lɛngɛ n'a den cira a bɛ mankan bɔ kisɛw bɛ buru a kɔrɔ n'i ma farati ka zira ni lɛngɛ fara ɲɔgɔn kan cogo dɔ la a b'i kɛlɛ mɛga o kelen o ye yiri ye fɛn mun bɛ yen n'a tɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ yiri la cogo min na a bɛ dantan fɛn fɛn na o cogoya kelen de la mɛga ni mɔgɔ mun bɛ yen nɔ musala la k'a fɔ bana sidɔnbali b'i la bana dɔ bɛ yen a ma sugu dɔn ni mɔgɔ min b'a bana dɔn a bɛ se k'a fɔ i lɛngɛ ni zira bɔ i k'a kɛ nin mais parce que bana in bɛ e farikolo la donc ne ye yiri nin tobi k'a min k'a ko au lieu k'a ka farikolo organe walima a k'o kɛlɛ a bɛ ɲɛsin bana in de ma donc infɛnkɔniya mun bɛ na o de bɛ taa bana in fama a b'o bana in de kɛlɛ a bɛ komi tuma dɔ la i b'a mɛn musala la ko dɔ ye pɔsɔni min k'a kɛnɛyara ka sɔrɔ a kun bɛ ɲini bana b'a la mais a y'a dabɔ k'a b'a min walasa a ka sa mais a kɛnɛyara a ma fɔ mɔgɔ ka pɔsɔni min dɛ kuma de bɛ ka fɔ mɔgɔw k'a faamu hakilima kuma de don mɔgɔw b'a baro ni fɛn ninnu bɔ mun na u b'a baro bɔ parce que fɛn dɔ de don i bɛ fɛn dɔ dabɔ ko dɔ kama mais n'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i la i n'a fɔ a sinama sina b'i farikolo la an b'a fɔ sinamaw n'olu b'i farikolo la n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn direct a b'o kɛlɛ bon n'a y'o kɛlɛ o lieu k'a ka tɔɔrɔ lase ma a b'i nafa de donc mais fo mɔgɔw ka faamuya yiri tɛ k'a fɔ kunfɛ baara ye n'i bɛ yiri labaara a labaara cogo la i bɛ a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'i y'a labaara i bɛ nafa sɔrɔ a la n da magara dantanfɛn min fana a bɛ komi jɛgɛ kɛnɛ ani nɔnɔ kɛnɛ ni jɛgɛ kɛnɛ sigi dɔrɔn k'a dun dɔrɔn ka nɔnɔ kɛnɛ min o yɔrɔ bɛɛ dɔrɔn a b'i kɛlɛ olu fana bɛ komi batiri pilisi ni mɔni ala kira yɛrɛ y'an bala la ko mɔgɔ mun n'i tɛ fɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka bagi sɔrɔ n'o ye kunna ye hakɛto b'a la kunnatɔ bagitɔw ka hakɛto kuma ɲɛfɔ de don n'i tɛ fɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ bagi k'i sɔrɔ kana nin 2 fara ɲɔgɔn kan Mayiga i tɛ nin tugu ɲɔgɔn na ka semaine 1 kɛ n'i fari bɛɛ ma kɛ bagi ou bien kunna ye jɛgɛ kɛnɛ tobi dɔrɔn k'a sigi ka kɛnɛ dun ka tin ka nɔnɔ kɛnɛ min a kan yɔrɔnin kelen i t'i ka ɲɛnamaya kɛ i fari bɛɛ bɛ kɛ bagi ni kunna ye mais jɔn de b'a dɔn mais tuma dɔw la fana i bɛ taa sɔrɔ i b'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ fana na a bɛ baara kɛ a dɔw la i n'a fɔ jɛgɛ jalan ni manɔgɔ jalan kelen walima wondo i b'a ni fɛn dɔ fara ɲɔgɔn dabali ni donkɔnɔ bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ a b'o labɔ musala la ni donkɔnɔ bɛ maa min kɔnɔ Mayiga parce que toujours an bɛ yiri kɔnɔ mais an bɛ nafanw fɔ ka taa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de don mais an tɛ se ka tɛmɛ f'an ka nafa di k'a yira mɔgɔw la fɛn o fɛn bɛ n'an b'a fɔ période dɔw b'a la an bolo musala la ni u ye wondo jalan sɔrɔ e k'a sisi dɔrɔn i k'a mugu bɔ n'a y'i diya to t'a la ta t'a la e ka nɔnɔ kɛnɛ ɲini dɔrɔn i k'a sigi i ka wondo mugu dɔɔni ta k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ na n'i y'a min ka donkɔnɔ to i kɔnɔ i tɛ miniti 1 miniti 5 kɛ ka sɔrɔ i m'a fɔnɔ ka labɔ i kɔnɔ yɔrɔnin kelen jɛgɛ wonto
mais ka sɔrɔ a kɛnɛ ni nɔnɔ kɛnɛ a bɛ tiɲɛni de kɛ mais a jalen k'a sisi a tɛ fɛn tiɲɛ wala a ka tiɲɛni kɛ a bɛ furakɛli kɛ yɔrɔ kɔni fɛnɛ ye kabako dɔ ye bon yiri wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan fɛn dɔ bɛ yen nɔ hali n'a bɛ kɛlɛ ɲɔgɔn kɛlɛ mais n'i y'a fara ɲɔgɔn sababu mun kama a bɛ baara kɛ n'o de ye donc o kama an kana k'o kɛ kunfɛ baara ye donc ni ye ɲininkali ye mun kɛ n na yiri nafa na ani yiri minnu bɛ yen ɲɔgɔn sinaw don yiri minnu bɛ yen u tɛ ɲɔgɔn fɛ yiri caman bɛ yen mais don n'a nataw la an bɛ baro kɛ nin bɛɛ kan n ye 2 misala d'i ma o ye zira ani lɛngɛ ye n b'o misaliya fɔlɔ d'i ma bi a y'a hakili to a la n'a problème t'i la k'a fɔ yiri dɔnbaga ko ka taa nin kɛ tan ka n'a bɔ ka fara ɲɔgɔn kan parce que tuma dɔ la yiri 2 bɛɛ tuma dɔ la puis kelen fana yiri fɛn o fɛn n'i b'a dɔn sigifɛn b'a yiri bɛɛ la zira dɔ bɛ sigifɛn b'o la lɛngɛ dɔ bɛ sigifɛn b'o la lɛngɛ yiri dɔnna si tɛ o si ɲɛna yiri 2 bɛɛ sigifɛn b'a bɛɛ la mais i bɛ taa sɔrɔ sigifɛn dɔ bɛ yen a bɛ komi an adamaden kabilaw bɛ cogo min na i b'a sɔrɔ kabila dɔ bɛ yen olu bɛ kɛlɛ o tɛ furu ɲɔgɔn ma o tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn ma n'i nana olu 2 fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ cogo di donc o problème kelen i b'a sɔrɔ i ka ɲɛmɔgɔ ni ma jija i b'i ka ɲɛnamaya kɛ a la nɔgɔ la mais e t'a dɔn kelen maa min y'a d'e ma o t'a dɔn donc o de kama n y'a fɔ n ko don n'a nataw la nin bɛɛ bɛna walawala don na e yɛrɛ bɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la ko vraiment a tɛ tɛmɛ nin kan donc ala k'an si jɔ k'a don kɔnɔ donc nin ye ɲininkali jaabi fɔlɔ ye ni ala ka jɛ ye jaba ye kosɛbɛ Amadu Dawu an bɛ foli d'i ma halisa Actuel Media sanfɛ bi i bɛ ka kuma ni ala sɔnna sini ye seli ye bi sunkalo tile laban ye an b'o kɔnɔna la donc nin yiri ni ala sɔnna ni seli tɛmɛna n b'a dɔn mɔgɔ caman bɛna fɛrɛ kɛ ka fɛn dɔw ɲini k'u kɔ a la ka sababu kɛ an bɛna faydaw di sisan jama bɛ se k'u yɛrɛ nafa cogo min na karamɔgɔ yanni an ka don faydaw kɔnɔna la an bɛna gɛlɛya dɔ bɛ mɔgɔw kan u bɛ ka ne ɲininka la su ni tile mɔgɔ dɔw de bɛ wuli ka se moriw ma ka se somaw ma ka filɛli kɛ k'u kungo la su ni tile sarakaw bɛ fɔ saraka bɛ bɔ mais mɔgɔ tɛ dilan bon caman b'a fɔ ne ye ko bon karisa tɛ fɛn dɔn n ko a fɔ i mago ma ɲa mais kana fɔ a tɛ fɛn dɔn parce que i b'a sɔrɔ a ma se k'e ta dilan mais a ye dɔ ta dilan est ce que o tigi bɛ sɔn k'a fɔ k'a tɛ fɛn dɔn bon n'i y'o fɔ dɔrɔn i n'a fɔ i bɛ ka lagosi a fɔ ne ta karisa fɛ ne ma nɔya la ou bien a ma ɲa bon hakilina bɛ b'o faamu quoi mɔgɔ si tɛ jagoya ka segin a kan tuguni bon ne ni mɔgɔ caman bɛ kuma o la mais karamɔgɔ bɛ filɛ bi kɛnɛ kɔnɔna la mun na mɔgɔw bɛ taa moriw fɛ yen walima somaw fɛ yen ko mɔgɔ la a tɛ ɲa dɔ ta bɛ ɲa dɔ ta tɛ ɲa Maiga i ka nin ɲininkali nin diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ Maiga alhamdulillah i ye nin problème min fɔ nin b'an ka société kɔnɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ ye mori ye wa alhamdulillah n ye docteur fɛnɛ ye sabula n b'a 2 bɛɛ kɛ ala y'a nɔgɔya n ma depuis n fitinin fo bi alhamdulillah Maiga i ye question min posé bamananw b'a fɔ ko dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲan cɛlakaw la fɔlɔ ye jumɛn ye n b'a daminɛ an yɛrɛ la Maiga an natara kojugu an dɔnnikɛlaw Maiga ni adamaden natara wallahi i bɛ kɛbali kɛ kelen adamaden c'est à dire kana ɲaga mɔgɔ la quoi ɲaga ala la k'a dɔn k'a fɔ ala de bɛ se ka nin kɛ n'i y'o dɔn Maiga kana siga fiyewu i bɛ fɛn min kɛ ala bɛ barika don a la Maiga sabanan n'i bɛ ala deli fɛn kɛ ka di mɔgɔ ma a kɛ i ni Alahu taala cɛla la i k'a dɔn don min na ala bɛ n'i lakunu k'i ɲininka nin na i ye nin mun kɛ n'a kɛra nkalon ye i b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ n'a kɛra tiɲɛ fana i b'a hɛrɛ sɔrɔ mais i ye question min posé n bɛna don o kɔnɔ mais kuma lasurunya n bɛ kuma an yɛrɛ kun kan fɔlɔ Maiga faut que mɔgɔw k'a faamuya fɛn dɔ bɛ yen ni kamalen dɔ bɔra a kuma na sa Angleterre a ma tɛmɛ heure 1 kan i donna a ye baara minnu kɛ a ye baara minnu kɛ a ye baara minnu kɛ k'a to kɔfɛ mɔgɔ minnu ye ko dɔw k'a la ani a ye wari ci minnu ma minnu yɛrɛ t'a ka téléphone ta a ye kuma caman fɔ mais kuma laɲini ye jumɛn ye Maiga adamaden n y'o de fɔ n ko dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la karamɔgɔ e sigilen bɛ e natalen de dɔnni kelen pe de bɛ la i bɛ se ka kunkolodimi dɔrɔn de furakɛ mais e natara e ko i bɛ se ka diɲɛ bana bɛɛ furakɛ i bɛ bɔ i dɔnko kɔnɔ bamananw ko ni donso tununnen kɔngɔ kɔnɔ a bɔra a dɔnyɔrɔ de la mais kunkolodimi kelen de n'ala y'o mun sababu d'i ma Maiga n'i sigira kan i bɛ balo fɔ ka sa i tɛ malo wa i b'a di mɔgɔ ma o tigi mako bɛ dilan mais n'i taara kunkolodimi fura di ko k'a kɛ kɔnɔdimi fura olu bɛ ɲɔgɔn sira la olu tɛ ɲɔgɔn sira la o bon kelen Maiga filanan ala ye sababu mun kɛ i n'a fɔ i bɛ se ka siri de tigɛ siri tigɛlan cɛkɔrɔba dɔ y'i wele kɛrɛfɛ k'a fɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ la siri tigɛlan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a dalu n bɛna d'i ma ni cɛkɔrɔba dɔ y'o fɔ e ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n y'i kanu ka nin d'i ma e y'o siri tigɛlan kelen minɛ e dalen b'a la k'o ye tiɲɛ dɛ e y'a tɔ bɛɛ nkalon da i yɛrɛ la o kama donc ɲuman kelen b'i bolo a tɔ bɛɛ tiɲɛnen tɔ kɛ fulomaniya ye Maiga i tɛ se ka mɔgɔw nafa moriw filɛ Maiga n bɛ mun f'i ye mori n'i kɛra mori ye i bɛ baara o baara kɛ jija fɔlɔ i k'a kɛ i ni Alahu taala cɛla la ne ye nin dalu in sɔrɔ n danayamɔgɔ bolo
tiɲɛ don wa n y'a lajarabi tiɲɛ don n'i y'a di mɔgɔ ma a b'a tigi nafa ala ye ne seere billahi mayiga ne bɛ nafolo ko nasi bɔ k'a di mɔgɔ ma k'a ye nin ko a bɛ nafolo sɔrɔ billahi n bɛ sun de la lahara n bɛ segin ala ɲɛkɔrɔ n b'o de ko walasa n ka nafolo sɔrɔ n bɛ garisɛgɛ sɛbɛnden min kuru k'a d'i ma ko n'i ye nin bila i kun i bɛ fɛn sɔrɔ wallahi mayiga ne b'o de kuru ka bila n kun n bɛ fɛn sɔrɔ ni ala ka diɲɛ parce que n dalen b'a la ala ko ya ibadallahi ud'uni astajib lakum ya ni ala ka jɔn a ye n wele n b'aw jaabi ne ye ala wele mun na ala t'i jaabi mais tuma dɔ la ala wele fana dulonnen bɛ sarti dɔw la mɔgɔ mun ma kalan o bɛ se ka ala wele cogo di kelen mɔgɔ mun t'a dɔn ala y'a dɔn ni kalifa ye mun na e fana ka kan ka kɛ maa ye mɔgɔ mun bɛ degun kɔnɔ ka kɛ sababu k'ale bɔ degun de kɔnɔ mais i man kan tɛ ka kɛ sababu k'a tigi tɔ coro mais mayiga fo fana k'a dɔn k'a fɔ ko mori tɛ yen mun ye kira ye mun ye jinɛ ye mun ye wɔkulɔ mun ye sanbiri mun ye mɛlɛkɛ o tɛ yen wa ni mori fana y'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ i y'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ a dɔn k'a fɔ e bɛ sababu de labaara k'a di mɔgɔ ma sababu e bɔra i ka so ka na yan sa sababu de ye se yan n'i ma na i bɛ se yan wa ni mun bɛna bɔ fɛngɛ image mun bɛna bɔ n'u mɔgɔ bɛna suit i n'a fɔ actuel media sanfɛ sababu tɛ wa ni sababu in tɛ a bɛ kɛ wa mais i bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ yan mun na i b'an ka dɔnniw nkalon tigɛ ko nin bɔra an ka dɔnniw de la an ka cɛkɔrɔbaw de bɛ sigi ka i wele diɲɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ yɔrɔ min na sa mayiga k'a fɔ i ye nin don n'i tɛmɛna yen kan i bɛ sa o don u b'i wele dɔnni na i bɛ bɔ yen nɔ ka na u sigilen sɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw de b'a kɛ dalu de la mais mun na an y'an ka fɛn bɛɛ kɛ nkalon ye bi n m'a fɔ minnu ka baara ye ka sɔnni sira ninnu kɛ ala ko ta ala y'an bali ka na sɔnni kɛ olu tɛ mais ala ko sira fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ko ni baasi t'a la ala ko sira fɛ fɛn dɔw bɛ yen an bɛ olu kɛ fɛnkɛ tigɛ k'a sɔrɔ an ko ni ala kɛra ma fɛn fɛn kɛ k'o bɛɛ ye bidaya ye an bɛ bidaya mun kɛ bidaya ɲuman bɛ yen o bidaya ɲumanba de bɛ yen ala kɛra tile la jɔn bɛ se k'a fɔ ko ala kɛra kuranɛ sɛbɛn ka di mɔgɔ ma o tɛ yen mais a kɔfɛ kuranɛ ma sɛbɛn wa sahabaw de ma sɛbɛn wa u y'a sɛbɛn n'a ka danaya n'a ka dangana de ani ala ɲɛsira kɔnɔ u y'a sɛbɛn bi o de b'an bolo n'a tun ma sɛbɛn hafisul kuranɛ minnu tun bɛ o don n'u tun banna kuranɛ tun bɛ dɔn cogo di donc o yɔrɔ la an b'a dɔn ala kale kan k'a fɔ min ka kuranɛ kɔlɔsi n'i y'a dɔn ye donc mayiga n'an bɔra an yɛrɛ kun na sisan an bɛna se mɔgɔ jɔn de ma minnu bɛ karamɔgɔw sɛgɛrɛ u ka so problème caman bɛ yen fana client mayiga o de la n y'a fɔ n ko n y'a daminɛ an yɛrɛ la o k'a dɔn k'a fɔ défaut caman b'an yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ mun dɔn parce que n tɛ n yɛrɛ bɔ a la dɛ n'i kumana mɔgɔ wɛrɛw kan a bɛ komi n'i b'i yɛrɛ bɔ a la walima i b'i yɛrɛ lajɛya mɔgɔ si tɛ k'i bɛ na ne fɛ ne b'a fɔ ko ne bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan ne m'a ma ye dugukolo sanfɛ k'i bɛ se k'o kumakan in fɔ ne ye a kɛra télé sira fɛ a kɛra média sira fɛ a kɛra radio sira fɛ a kɛra hali conférence sira fɛ anniversaire sira fɛ cɛ kelen tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ ko daw delila k'a fɔ ko n bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan wa n tɛ sogo n'a yɛrɛ nka n dalen b'a la ala de bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan o musala surun caman bɛ yen n yɛrɛ périveau minnu kɛ mali c'est à dire n tɛ mɔgɔ dogolen mais mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ mako dilan dɛ ala yɛrɛ mun y'an da ala ma sɔn ka diɲɛ bɛɛ mako dilan ala ma bɛɛ kɛ fɛntigi ye ala ma bɛɛ kɛ kɛnɛbaatɔ ye ala ma bɛɛ kɛ c'est à dire dɛsɛbaatɔ ye mais tuma dɔw la kana jɔn sababu la dɛ ala kɛra ye dugawu kɛ maa dɔ o de ye sababu de ye ala ye nafolo d'u ma cɛ wa nkalon ala kɛra ye dugawu k'u ye de ala ye nafolo d'u ma fɛn damadama bɛ yen anabi musa alayhi salam bere de tun b'a bolo n'a ye bere in da duguma a bɛ kɛ sa ye bere in tɛ sababu ye yala bere nin ye ala ye wa ala tɛ o mais ala ka sababu don ala ko ne ye nin sababu don nin na n'i ma nin kɛ nin tɛ kɛ a kun ka bere bila k'a ye fɛn wɛrɛ kɛ sa ye kɛ mais ala y'a bonya ni bonya mun d'a ma a kunna n'a ye a y'a dɔn k'a fɔ ala de ye n bila na n b'a kɛ bere in tun tɛ ala ye o o tuma bere nin b'a bolo o kɔrɔ b'a jira k'a ye fila fara ala kan wa olu tɛ ɲɔgɔn sira la o olu tɛ ɲɔgɔn sira la anabi isa alayhi salam ala kun ale fana ka mujiza kɛ a bɛ ɲɛw yɛlɛ a bɛ suw lakunu yala ala de don wa ala tɛ o mais kira de don ala ka jɔnba dɔ de don nin walawalali ninnu fila nafa ka bon kosɛbɛ mais mun na anw bɛ an ka fɛn bɛɛ nkalontigiya bi sababu don ni nana masa solomana ta a ka sababu fana karamɔgɔ bɛɛ bɛnna ka dɔnnibaa ɲɛnama bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la masa solomana ka masaya sababu tun bɛ bololabagi de la hali n'a sɔrɔ bi mɔgɔ caman b'a fɔ a bɛ n bolo a sababu bɛ n bolo ka sɔrɔ nkalonfin don tiɲɛ n'i bɛ tiɲɛ baara mɔgɔ y'a baara n'i t'a baara to yen n'i b'a dɔn a kɛ n'i t'a dɔn a to yen walima i ka wuli k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn mais i ka perse kojugu de anw ma ko sabi mais minnu bɛ na olu caman bɛ yen fɔlɔ jumɛn n bɛ taa karamɔgɔkɛ nin lajɛ a bɛ cogo di mais i ka mɔgɔ ɲuman bɛ don i kan mɔgɔ jugu bɛ don i kan dangaden bɛ don i kan dɔwden bɛ don i kan barikatigi bɛ don i kan barikadan bɛ don i kan
mega dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ɲɛnamaya kɔnɔ o de kama ne b'a fɔ mɔgɔw ye ka gɛlɛya ne m'a fɔ ne ka fɛn bɛɛ bɛ ma ko ɲɛmɔgɔ mais ne tɛ fɛn kelen d'i ma ka fɛn fila di ka fɛn saba di k'e ma nafa yala n'i y'a fɔ ne b'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ ani ne kɔni b'o f'i ye mais k'an ka fɛn kelen ta k'e ma nafa yala walima i bɛ k'a laɲini cogo min na a ma kɛ ten n'i y'o fɔ ne ye n b'a fɔ n ko bon a bɛ se ka kɛ sababu don walima i bɛ ka percer a kɔrɔ o man kan tɛ ka ne tɔɔrɔ parce que ne tɛ ala ye o ne tɛ kira fana ye mais dalu i bɛ dalu labaara de donc kuma la surana Mayiga auditeur minnu bɛ na o tɛ na ni danaya ye i b'i ka ala deli fɛn ɲuman ta k'a d'u ma Mayiga k'a fɔ a ye nin kɛ tan wallahi o bɛ bɔ i kɔrɔ kɛrɛfɛ o bɛ taa kɛ kɛcogoya wɛrɛ la i y'a fɔ cogo min na o t'a kɛ ten e fɛn dir'e ma k'e k'a kɛ cogo min na e m'a kɛ ten o bɛ e b'o nafa sɔrɔ cogo di kelen ala deli fɛn dɔ bɛ yen n'a dir'e ma a bɛ fɔ jija i kana ala tanama ko kɛlɛ waati kɔnɔna na fiyewu mais Mayiga e bɛ bɔ karamɔgɔkɛ kɛrɛfɛ dɔrɔn i bɛ t'i ta baara kɛ o ye o bɛ jaabi e bolo cogo di Mayiga mɔgɔ dɔw bɛ yen an bɛ deli ka kuma kan adamaden o adamaden n'i y'a ye dɔgɔkun tile 7 bangedon b'i la ka daminɛ dimanche ntɛnɛn tarata araba alamisa kana bila juma samedi fo dimanche tuguni adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔnɔ i ye mɔgɔ mɔgɔ dugukolo sanfɛ bɛɛ nana nin don in tile 7 dɔ kɔnɔ Mayiga bange yiri bɛ bɛɛ lajɛlen na don o don ni ɲɛ b'a la yiri bɛ yen kelen bange ɛri adamaden o adamaden bange ɛri bɛ adamaden ka ko nɔgɔya a b'a gɛlɛya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i t'o dɔn i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ a bɛ fɔ nin don n'i nana nin don i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ an bɛna an da don ninnu na mais don nin dɔrɔn tɛ ɛri dɔw de bɛ yen problème dɔw de bɛ yen n'i ye juma ta ka daminɛ juma 4h fajiri la seli kɔfɛ fo ka na bila 10h30 la problème foyi tɛ n'i bangena o kɔnɔ i bangena ɛri ɲuman na mais i bɛ sɛgɛn parce que e bɛ kɛ mɔgɔ ye tuma dɔ la Mayiga waati b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ girin na ka taa baara yɔrɔw la mais k'a fɔ gɛlɛya karatatata mun bɛ juma kɔnɔ k'i b'a sɔrɔ ayi mais e ka gɛlɛya bɛɛ bɛ kɛ i ni adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla de la i b'a sɔrɔ tuma dɔ la e mago b'a la mɔgɔw la waati min na bɛɛ bɛ bɔ i kɔrɔ c'est à dire i ka ko tɛ bonya mɔgɔw bolo kosɛbɛ parce que sabu kɛ mun ye e bɛnna ni ɛri mun ye i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ ka taa fɛn ɲini yɔrɔ la waati donc o waati i b'a ye i bɛ kɛ kelenna mɔgɔ ye i bɛ mɔgɔ caman ye u b'a fɔ ni mɔgɔ si tɛ n fɛ ne mana don hali jamana o kulu bɛ ci sababu b'a la o mais na ka daminɛ 10h30 walima 11h la kana bila 1h walima 1h30 ni bangena o kɔnɔ problème in bɛ yen de parce que waati in ka giri kojugu o ye juma yɛrɛ waati juma ka giri dɛ a fɔ ko juma ni bangena la i bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ gɛlɛya jumɛn de don sababu jumɛn de b'a la o ye waati ka giriya de musala la e tɛ se kilo 50 kɔrɔ kilo 200 dara e kun e b'o ta ni dalu jumɛn i tɛ se o mais i bɛ mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ sisan ka i dɛmɛ k'a ɲu walima k'i dɛmɛ ka dɔ bɔ a la o dɛmɛ de ye muru ye karisa tiɲɛ na problème min b'i kan i bɛ nin yiri ko i bɛ nin sarakati bɔ o de b'a nɔgɔya mais an moriw bɛ kuma caman fɔ mɔgɔ ye bilahi i bɛ sigi turabu kɔnɔ ka adamaden ka lajɛli kɛ k'a ba i yɛrɛ ɲɛ b'a la sarakati foyi t'a la ala bɛ nin ko in dilan u bɛ tila ka ala ni kira kale n'i ma nin sarakati min bɔ a tɛ kɛ Mayiga ne tana o de ye diɲɛ kɔnɔ non hali ni ne wele sisan k'i mago bɛ nafolo ko baara la n b'a f'i ye i bɛ jɔ n b'a lajɛ n'i y'a lajɛ n'i y'a dɔn n bɛ se k'i ka baara kɛ ka sababu bɛ n b'a fɔ karisa n bɛ se k'a kɛ n b'a kɛ ni prix de la point n'i sera o la an bɛ baara kɛ n'i ma se o la an bɛ yafa ɲɔgɔn ma sababu de ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen mais sababu ala ye sababu ye auditeurs caman bɛ yen u t'u ka lahalaw dɔn u t'u bangedon dɔn kelen hali ni mun b'u bangedon dɔn c'est à dire problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i yɛrɛ ka dolo fana ye Mayiga f'i k'a ɲini k'a dɔn de adamaden yɛrɛ ko bɛɛ ye dolo de ye ni bangedon dɔn ka bange ɛri dɔn i ka jija k'i ka dolo dɔn dolo ye jumɛn ye Mayiga adamaden yɔrɔ tubabu ka sira fɛ u b'a d'a ma dolo sira fɛ tuma dɔ la mɔgɔ caman bɛ arajo sow la u bɛ walawalali ni fɛn ninnu k'a la mun na o ye tubabu ka sira ye calcul tɛ wa bon nin fɛnɛ sira fɛ n'i ye turabu da ka adamaden ka dolo ɲini calcul kelen de don turabuden bɛɛ ye tɔmi de musala la ni seju ta tɔmi 5 de don ni adama ta tɔmi 7 don ni maliju ta tɔmi 5 don ni ye bayaro ta tɔmi 7 don maintenant dɔ ni dɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye hakɛ min d'i ma o de don a tɛ yɛlɛma ni tan fara ɲɔgɔn kan Mayiga joli don o bɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ o tɛ yɛlɛma bon nin de ye moriya ye kelen e t'i ka dolo dɔn dolo ye fɛn dama dama an delila ka walawalali k'a kan an bɛ walawalali kunkurunin dɔ kɛ média in sanfɛ bi mɔgɔ dɔ bɛ yen
an bɛ mun dɔn bakurubaya la parce que n'i ko i bɛ don dolo profond yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔ la an bɛ temps ta kojugu mais bakurubaya la adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ doloba 4 de kɔnɔ wa doloba 4 nin fɛnɛ kelen kelenna bɛɛ tilalen bɛ sigiyɔrɔma 4 an tɛ doloba kelen ta an kuma comme an ka waati bɛ cogo min an bɛ doloba kelen mun ta n'i ye turabu ta niso ta o bɛ bɛn seju ma n'i ye seju ta seju bɛ bɛn tasuma de ma o ye dolo dɔ de ye mɔgɔ min dolo bɛ tasuma la mɔgɔ min ka dolo bɛ tasuma na mais k'a fɔ fana ko seju nana ni na k'i ka dolo ye tasuma ye o tɛ dɛ o ye nkalon de ye turabu mako bɛ fɛn dɔ de la n'o ye sakala ye i bɛ turabu tɔmɔ de musala la e bɔra i ka so ka na ne fɛ yan jɔn de e ci ne ma turabu b'a jira i nana i yɛrɛ i mako la walima dɔ de ko taa karisa fɛ yen n'a ye nin kɛ ta i mako bɛ dilan turabu b'a jira mais o bɛ yira jumɛn na sakala de b'a jira mais n'i tɛ nin dɔn a bɛ komi i tɛ turabu yɛrɛ dɔn e yɛrɛ sigilen tɛ turabu kɔnɔ n'i nana nafolo ko la n'i ye turabu da i bɛ sakala tɔmɔ karisa bɛ nafolo sɔrɔ walima t'a sɔrɔ turabuden min b'a fɛ i b'a dɔn o fɛ o ye musala surun ye a bɛ komi an b'a fɔ an ka lisikara kɛ k'a lajɛ ni nin ka di n na n'a man di n na o bɛɛ ye dugawu kelen de ye o filanan Mayiga mɔgɔ mun bɛ yen n ye tasuma mun fɔ n bɛ na don o de kɔnɔ dɛ mais n bɛ ka walawalali kunkurunin dɔ de kɛ pour que mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ mɔgɔw ka faamuya joona quoi dole tɛ fɛn ye k'a fɔ ko kunfɛ baara don Mayiga mɔgɔ min ka dole ye tasuma ye ni tasuma ni ji fara ɲɔgɔn minɛn kelen kɔnɔ a bɛ kɛ cogo di dɔ bɛ dɔ faga ji bɛ tasuma faga fara t'a la o ji bɛ tasuma faga a fara foyi kɔni t'o la fo n'a kɛra Ala yɛrɛ ka kɛlɛ tasuma ninnu i n'a fɔ tasuma dɔ o jaadi tasuma ninnu o dun fara tɛ maa bolo o fara kelen pe min b'o la o ye duwawu de ani ka Ala deli Ala k'o kun b'an kan Ala kana an ɲɛ da o kan wa Ala kana o tɔɔrɔ se silamɛ si ma Mayiga seju musala la ni n ko ko seju ye tasuma ye mais tasuma qualité jumɛn de don Mayiga tasuma dole fɔlɔ mun tasuma mun n'a fanga ka bon tasuma dɔ bɛ musala la i n'a fɔ an da magara minnu na sisan tasuma dɔ bɛ yen a bɛ wuli cɛ tɛ muso tɛ mun bɛ se k'a faga a dɔw bɛ yen i n'a fɔ dugukolo yɛrɛ tasuma ninnu an b'a fɔ ko tremblementaire comme on appelle tasuma ninnu Ala k'an kisi o ma o ye tasuma fɔlɔ ye kana bila tasuma dɔw bɛ kɔngɔ kɔnɔna minɛ i b'i jɔ k'a lajɛ Mayiga a tɛ kun i la k'a fɔ k'i bɛ taa faga n'i y'a mɛn i b'a faga i sera ka gɛrɛ a la bon o tasuma fɔlɔ turabu kɔnɔ o dolo o bɛ yen ani adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ dolo tasuma o bɛ yen o ye kelen ye Mayiga tasuma filanan tasuma kami kelen kelen mun n'an b'a kɛ furunen na ni ka tobili kɛ n'a ye n'i ma maga a la a t'i kɛlɛ o ye tasuma qualité dɔ de ye n'i ma maga a la a t'i kɛlɛ mais i b'i mako bɛɛ dilan n'a ye o dolo tasuma bɛ yen Mayiga o tigilamɔgɔ n'i ka dolo kɛra o ye e b'i ta kɛ mɔgɔw de ma ko ɲɛni mɔgɔ camanba de Ala b'a gulo e la e de b'i ta kɛ mɔgɔw ma ko ɲɛni tasuma sabanan i n'a fɔ muso bɛ lɔgɔ minnu mɛnɛ lɔgɔ mɛnɛni tasuma i b'a ye tasuma bɛ mɛnɛ a mɛnɛnen don dɛ mais a bɛ ka baara dɔ i bɛ ka mako dilan n'a ye mais a tɛ fɛn tiɲɛ ye tasuma mɛnɛ ka kuranɛ kalan très bien kuranɛ kalan yɔrɔ yelenw tasuma b'o la nɛnɛ bɛ a ye tasuma ba mɛnɛ k'a sigi a la o ye tasuma yeli dɔ ye ka na bila tobili kɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ don a kɔnɔ ni tasuma qualité sabanan ye a naaninan ye jumɛn ye o dɔw ye i n'a fɔ an sigilen bɛ lumière minnu filɛ nin ye an kɔrɔ a dɔw ye Mayiga sanmɛgɛru alimɛti mɛgɛru birikɛti tasuma de don mais ni i m'a mɛnɛ a tɛ mɛnɛ ne ka dolo kɛra nin n'i ma ka wulikajɔ n'i ka muguma ma bonya Mayiga i b'i ka ɲɛnamaya kɛ i tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ i bɛ birikɛti mɛnɛ k'i mako dilan cogo min na i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ten de i bɛ tasuma alimɛti mɛnɛ cogo min na dɛ sanmɛgɛru bɛ tɛmɛ cogo min na yɔrɔ a tɛ jɔ e ka ko fɛn si tɛ k'a fɔ k'e b'i sigi k'i ka ko b'i sɔrɔ i sigiyɔrɔ i b'i si kɛ ten dɔrɔmɛ kelen i t'a sɔrɔ f'i ka wulikajɔ ni mugumaw de fanga bonya tasuma bɛ tila ka taa nin tilayɔrɔ dama dama na tasuma min fanga ka bon n'a bɛ kɔngɔnna bɛɛ jeni o ye dɔ ye tasuma min bɛ yen ni tobili bɛ kɛ n'a ye i n'a fɔ gakuru i n'a fɔ kuranɛ kalanyɔrɔ tasuma walima nɛnɛ bɛ a ye tasuma baw minɛ walima hali a dɔw bɛ se ka kɛ i bɛ tasuma ba walima i bɛ ka fɛn dɔ minɛ yiri dɔ fɛn dɔw to kalakalaw to dɔrɔn ka tasuma wuli a la o ye tasuma qualité dɔ de ye donc naaninan in o de bɛna don i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n ye minnu fɔ sanmɛgɛru b'o la yelen ninnu bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ ani birikɛti n'i m'a mɛnɛ a tɛ mɛnɛ alimɛti tasuma n'i m'a mɛnɛ a tɛ mɛnɛ donc dolo tasuma fɔlɔ o bɛ tila ka taa ni tilayɔrɔ naani na a soba naani soba fɔlɔ fɔlɔ ni tasuma ye wa a bɛ tila ka taa ni tilayɔrɔ naani fɛnɛ na bon dolo so kelen o kelen n'i ye bɔgɔ ta bɔgɔ bɛ tila tilayɔrɔ naani n'i ye ji ta ji bɛ tila tilayɔrɔ naani n'i ye fiɲɛ ta fiɲɛ bɛ tila tilayɔrɔ naani
bon ni kelen o kelen fana bɛɛ n'a nafa de don a bɛɛ fana n'a problème de don inchallah an ye émission caman kɛ yiri ni laturu quoi ni ala sɔnna ni kɔfɛ n'an bɛ émission kɛ an b'a kɛ spécial dolo ye hali an bɛ kuma dolo yɛrɛ kan mɔgɔw b'a dɔn cogo di k'i dolo bɛ fiɲɛ na i b'a dɔn cogo di k'a bɛ tasuma la i b'a dɔn cogo di yala n'a bɛ fiɲɛ na i kan ka mun kɛ n'a bɛ ji la i kan ka mun kɛ c'est à dire ninnu an bɛ don nin kɔnɔna la ni ala sɔnna mais comme an waati bɛ k'an tantigɛ ma an bɛ an teliya ka se an ka fayidaw ma an b'o di walasa filɛbagaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na émission na an b'u bɛɛ fo karamɔgɔ daw ka téléphone numéro a fila o de filɛ vidéo duguma di vidéo duguma ne bɛ 74 mun na ani Malitel mun bɛ yen olu fila olu ye a ka téléphone numéro n'a y'o la a b'u sɔrɔ ne fana ka téléphone numéro bɛ n tɔgɔ duguma donc karamɔgɔ daw an bɛ don an ka émission étape laban kɔnɔ n'o ye a selen a kuncɛma yɔrɔ la donc n'o ye fayida ye laturu kan yiri kan i ye fayida dɔ di zɛrɛn jɛ kan mɔgɔw y'a layɛ dɛ mɔgɔw y'a sɛbɛkɔrɔ layɛ u y'a sɛbɛkɔrɔ kɛ k'u ka foli d'i ma donc zɛrɛn jɛ walahi donc mɔgɔ min y'a layɛ a ka ca kojugu wa mɔgɔ camanba de y'a commenté donc an bɛ fɛ i ka segin tuguni ka mɔgɔw dɛmɛ halisa juguya yiri dawula wa c'est à dire mɔgɔ bɛ se ka dawula sɔrɔ cogo di ka sanga sɔrɔ k'i koja jama ye ani bana dɔ bɛ an cɛlakaw fan fɛ n'o b'a fɔ ma ko faiblesse sexuelle a fana ye mɔgɔ caman na bi a dɔw ka bɛ ka furu yɛrɛ sa donc ni a dɔ bɛ yen i bɛ se ka mun di jama ma bɛɛ k'i yɛrɛ nafa n'a ye donc i bɛ se k'o fɔ an ka émission kɔnɔna la. Maïga an bɛ ala fo k'ala barikada nin layidu de b'an ni Alahu taala cɛ n'a ka di kana n'an fɛ yɛrɛ wallahi an y'o fɔ diɲɛ bɛɛ la radio la an b'o fɔ cogo la télé la an b'o fɔ ten wa média sanfɛ an b'o fɔ parce que mun an b'a fɔ an kunkɔrɔtalen an wasolen ala tanunen mun an b'a fɔ jɔn ka kari Maïga n'i ma kari i bɛ sa jɔnya juru la Maïga ye ɲininkali mun kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana fayida hukumu kɔnɔna na minnu bɛ yen k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ b'u la karatatata an bɔra ka zɛrɛn jɛ fayida mun di i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman y'a lajɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ ne wele a don ni bi cɛ n t'a don dɔn a wagati a mɔgɔ hakɛ dɔn quoi bon kuma la suran na an tɛna segin fayida kelen kelen kan a bi yan de Maïga ala y'a di kunkolo la de dictionnaire de filɛ nin wallahi ayi an bɛ ka nin baara in kɛ san 10 ni kɔ radio so la radio ye livre bɔ ka fɛn bɛɛ bɔ a la kunkolo n'a bɛ yen de n'a ye janbɛ kilisi daminɛ sa Maïga fo sini sɔgɔma ne tɛ kelen da kelen kan ni mago bɛ kuranahaya fana na alhamdulillah ala ye dɔɔni kalifa na o fana na nafa siraw fɛ a b'o cogoya kelen na yiri fana b'o cogoya kelen na donc k'a yira mɔgɔw la dɔrɔn waso tɛ dɛ ala ka nɛɛma de don Maïga mɔgɔ mun bɛ yen k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ de b'i la karatatata garisɛgɛ ko sira fɛ n bɛ n'a di o la i ye kɔrɔ ni tilebin ni bani ni baba boli i ma ɲɛ sɔrɔ a la Maïga jija i ka tagama ka taa si la i ka ɲɛ da si ladɔn cɛman na muso ma bɛɛ bɛ sisun kelen na Maïga kelen filanan i k'a sɔrɔ sisun in bolo dɔ jajalen bɛ sisun in na Maïga an tɛ mɛn ka nin fayida ninnu di mɔgɔw ma dɛ tuma bɛɛ tɛ quoi k'a fɔ komi waati bɛɛ an b'a di mɔgɔ ma an y'a di radio la ala y'an seere n bɛ tila ka dalu dɔ di ma ka yirɛ la an bɛ fayida dɔ di Maïga Allahu akbar mɔgɔw b'a to a bɛ taa k'u da après u bɛ tila ka nimisa daminɛ Maïga n'i taamana ka taa se sisun ma e ka si ladɔn cɛma kari i ka si ladɔn musoma kari bolojala mun bɛ si na e k'o dɔ kari ka fara kan Maïga o tɛ kelen o bɛɛ yiri kelen de mais fɛn suguya 3 différence b'a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ladɔn cɛma o ye ladɔn misɛnmanin mun ka jan o ye cɛman ye musoma ale de filaburu ka bɔ a bɛ komi tulo fara o ye kumaba ye sabanan ye yiri bolo mun jalen bɛ sisun yɛrɛ la jalan b'a la kɛnɛ b'a la e ka jalan in kari Maïga i bɛ na ni jalan ni ka kari ka ladɔn ni siri mais ka kangari kelen da mɔgɔ ye mɔgɔ si kana fara sirilen tobi k'i b'a ko k'a min an bɛ mɔgɔw bala la wallahi Maïga fɛn juguba tuma dɔ la i bɛ siri tigɛlan di mɔgɔ ma ko taa nin tobi k'a ko i ka ko tile 7 mais i b'a dɔn tuma dɔ la a bɛ taa yɛrɛ siri de mun n'a b'a yɛrɛ siri i ka kan ka yiri ninnu walaka de ka bɛɛ da daga kɔnɔ juru minnu b'a la ni nɛgɛjuru dɔ a tigɛ ni fu dɔ a tigɛ ni yiri yɛrɛ dɔ a tigɛ hali ni m'a bɔ a la e k'a tigɛ dɔrɔn k'a bɔ ɲɔgɔn na Maïga o ye siri belebele de n'i y'a walaka k'a don daga kɔnɔ nin cogo la hali n'i y'a sɔrɔ i y'a siri kɔngɔ kɔnɔ ka na n'i nana i b'a tigɛ ka bɔ a la hali n'i y'a siri ni ladɔn dɔ i b'a walaka kuru 7 ladon musala la n'i ye ladɔn cɛma kɛ kuru 2 walima kuru 3 ye i bɛ musoma fana kɛ kuru 2 walima kuru 3 ye ka yiri yɛrɛ bolojalan dɔ fara kan Maïga yiri filanan i bɛna lili mun kɛnen don ka sira tigɛ ka sira traverser mɔgɔ si tɛ tɛmɛ n'i ma yɛlɛ kan Maïga kunfin bɛ yɛlɛ kan mɔgɔ kalalen bɛ yɛlɛ kan dɔnnibaga bɛ yɛlɛ kan kodɔnna bɛ yɛlɛ kan fama bɛ yɛlɛ kan
banabaatɔ bɛ yɛlɛ kan kɛnɛbaatɔ bɛ yɛlɛ kan mais ka nin bɛ fɛn caman lakari dɛ alhamdulilayi wa hali fɛn minnu tɛ ye o ɲɛna o bɛɛ bɛ tɛmɛ a kan parce que a bɛ sira la mais ka n'i ye lili sɔrɔ hali sisan a maralen bɛ ne yɛrɛ bolo so kɔnɔ bamananw b'a fɔ n'i tilala taa ko k'a yɛrɛ i la tabali sanfɛ hali sisan a dalen bɛ tile la ka yira mɔgɔw la an bɛ fɛn fɛn f'u ye ala de ka hinɛ ni ala kama de don sinon bilahi u ka wari t'a dɔw sɔrɔ mais ka n'i nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan lili nin fara sa si ladɔn in kan i bɛna jija ka mande sunsun bulu kuru 2 pe si ladɔn cɛma kɛ 2 i ka musoma kɛ 2 i ka bolojalan in fara kan o b'a kɛ kuru 5 ye siracatigɛ lili o fara kan mande sunsun bulu o kuru 2 fara kan mais ka n'a ye ja n'i bɔra bi i bɛ taa nin kɛ c'est à dire que i kana la ko sini selen n'i ye nin kɛ bi mais ka sini bɛ ka musaka bɛɛ sɔrɔ ala b'a bɛɛ d'i ma ka tobi ka ko mɔgɔ minnu ye kuranɛ kalan an b'a fɔ n'i bɛ se ka i lafi kɔrɔsi sɛbɛn siɲɛ 71 i b'a sɛbɛn k'a nasi kala n'i tɛ se ka sɛbɛn n'i bɛ se ka kalan i da la i b'a kalan daga na yiri nin kelen kɔfɛ daga la ka ji k'a la a tobi ka koko 7 kɛ mais hali ni bana sidɔnbali b'i fari la ala b'a ko ka bɔ a la wallahi n bɛ sɔn dɔ la mais ka siga t'a la fiyewu nin bɛ siri tigɛ i b'a fɔ ko n'i ye muru kɛ ka mɔgɔ ka fɛn tigɛ cogo min na ala ye ne seere billahi nin ka jugu siri ma kelen a ka jugu juguya fana ma n'a dama ye mais ka o kelen an ye mun nafa mun di garizigɛ ko sira fɛ siri sira fɛ juguya sira fɛ a bɛ nin bɛɛ ɲɛ mais a dabɔkun ye garizigɛ ko de an b'a fɔ ka d'a kan mais ka kelen filanan juguya de ɲɔnen bɛ an ka société kɔnɔ kojugu mais ka ntɛnɛndon i bɛ wuli sɔgɔma i bɛ muru ta i b'i tilen sɛlɛdon na n'o ye kaburudon ye n'i nana se kaburudon da la i b'i jɔ i bɛ muru kilisi i b'a fɔ to bisimilayi siɲɛ 3 kaburu 9 su 9 kaburu 9 ni mɔgɔ min ye ne karisa juguya o ka k'a ta n'a ye ne ko ala ne ko a kɛra mais ka nin wolobali don to bisimilayi su 9 kaburu 9 ni maa min ko k'a ɲɛ tɛ da ne kan walima mɔgɔ min ye ne karisa juguya o ka k'a su la ta n'a ye i b'a fɔ muru la siɲɛ 7 mais muru numu ye muru mun dilan mais i bɛ don kaburu don kɔnɔna na ni bɛnna ni yiri fɔlɔ min ye i tɛ maga kaburu la i tɛ maga foyi la yiri mun bɛ yen nɔ a bɛ kaburu sanfɛ sa o a bɛ kaburu don kɔnɔ yiri fɔlɔ min n'i bɛ fɔlɔ la n'i ye cɛ ye kuru 3 tigɛ mais n'i nana n'a ye o don n'a ye ja koko 3 k'a la i ka taa ɲaga fili ndigɛnso la walima kɔji la dɔw b'a fɔ k'i ka taa fili kaburu dɔ la mais ka billahi ni koli kɔfɛ san 1 n'i seginna kan i yɛrɛ bɛ taa kolojɛ dugu i b'a ko don min na fo dati kelen ka na dafa sinon a tɛ koko 2 kɛ san kɔnɔ o ye kelen ye filanan fana n'i y'a ko ni cɛ ma ko k'a t'i ye a bɛ k'a kɔ dɛ ala de b'o kɛ e t'o kɛ koyi ayi e t'o kɛ dɛ ala de b'o kɛ sabula i ye sababu mun lamaga i ye kabako de don quoi mais n'i ye ala bila baara la ala bɛ baara kɛ dɛ ala bilali baara la o ye jumɛn ka ala wele o ye garizigɛ ko ni juguya fayida dilen ye minnu tɛ falen fiyewu an bɛna cɛya fara fan fɛ i y'a fɔ cogo min na impuissance sexuelle nin bɛ kɛlen don ka dutigi caman sɛgɛ kojugu bi hali mɔgɔw ko ko bɛ wuli a man d'u ye o se ma ko tɛ o se ma ko tɛ Mayiga parce que le problème c'est quoi wallahi an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de ni cɛ bɛ k'a fɔ k'i tɛ cɛya la walima i man kɛnɛ wallahi e ni muso bɛɛ ka kan du kɔnɔ kelen Mayiga bonya ni bonya ye 1000 du kɔnɔ kelen ni k'i fɛn sɔrɔ a la kelen Mayiga muso de bɛ sin k'i jɔ ka 100% ci e yɛrɛ ye cɛ ye wa ni cɛ muso ni fɔ cɛ ma i sara o wallahi Mayiga fo cɛ ka kɛ n'a muso ɲɛ dara i kan wallahi a ja ka tigɛ o de ye cɛya yɛrɛ ye o de ye normal ye an ta tɛ dabara ye dɛ ala de y'a kɛ kuma la surana Mayiga n'a problème bɛ mɔgɔ min na a yiri lamɛn n'a m'a fɔ i ka na n fɛ n'i nana a baden de bɛ yan nɔ n'i nana hali n'i ko million ta n b'a feere i ma n'i y'a ta i b'a ye o mais an mago b'a la k'a den yɛrɛ ma i k'a lajarabi k'i sigilen to ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la e yɛrɛ b'o dɔn Mayiga ka daminɛ fanga dɔgɔya la ani kana bila éjaculation précoce ni fɛn o fɛn b'i la k'a ban un kun bɛna yiri wolobali d'i ma Mayiga i b'a compter a fɔlɔ o ye tomi lili i b'o bɔ a yiri filanan o ye ntɔnkɛ lili a kɛnɛ ntɔnkɛ kelen lili i b'o bɔ Mayiga baara cogo dɔ bɛ tɔnkɛ lili yɛrɛ la n'an ko an b'a baara k'a d'i ma ten mɔgɔ caman bɛ o tɛ se a kɔrɔ dɛ n bɛ ja de la ala ye ne seere ne delila k'a di fila dɔ ma a bɛ miiri la a ko ala ni kira ni sinankunya jo kosɔn n kana nin fura ni fila di mɔgɔ ma bilahi ne ni kuranɛ de cɛ a ko ne bɛ mɔgɔ faga ni nin fura in ye yiri dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a di mɔgɔ ma kabako de don
a yiri bɛ mɔgɔw kabako caman de lase adamaden ma ne y'a di a ma cɛya fara dɔ la ka tɛmɛ a ko kabako de don ne delila ka cɛya fara mun d'a ma mɛ ka kabako caman b'a la a ko ala ni kira kama ni sinankunya jo kosɔn a ko ne bɛ bɔ n ka so don o don 7h mais 11h y'a sɔrɔ ne ka kulisi jɔlen don ne ma se ka bɔ da fɛ sufɛla ma bɔ dɛ 11h y'a sɔrɔ a ka kulisi jɔlen don funtɛni b'a la mais mun bɛ se ka nin kɛ mɛ ka yiri de don n'i ye tɔnkɛ lili ani ntomi lili burencɛ lili sinjan lili yiri dɔ b'an b'a fɔ ko gangorocɛni lili tabakuma lili tabakuma kelen kelen mun n'an b'a dɔn o lili yiri wɔɔrɔ tɛ a wolonwulanan ye sonsonifin lili n'i y'a sɔrɔ kɛcogo dama dama b'a la i b'a cici ka kɛ bitɔni kɔnɔ ka ganifin dɔɔni sɔrɔ i b'a cici k'a fɛrɛ k'a kɛ bitɔn kɔnɔ mɛ ka mɔgɔ caman wallahi mori mun bɛ yen nɔ mali kɔnɔ karamɔgɔ mun bɛ yen nɔ n'u bɛ ka balo n'an ka fayidaw bɛ n'u b'an wele k'a fɔ n'i y'a don remarque kɔnɔ a tɛ kuma kɔnɔ an b'a di ala de kama mɛ ka n'i bɛ balo nin kan fɔ ka t'i sa mɔgɔ t'a f'i k'i fɛn lankolon di yan mɛ ka n'i y'a cici ka kɛ jago bitɔn kɔnɔ walima 4 litiri kɔnɔ e ka jija dɔrɔn i ka ganifin kɔgɔfin ani ɲamaku baara i k'o k'a kan mɛ k'a datugu n'a ye ja n'i y'a datugu sisan sini wulada fɛ verre ti ɲɛ kelen min sufɛ i ka ɲɛ kelen c'est comme tile kɔnɔ siɲɛ 3 n'a ye ja siɲɛ 2 mɛ ka i tɛ dɔgɔkun kelen sɔrɔ la e yɛrɛ bɛ fara in ta k'a sigi kɛrɛfɛ ko ni ma nin bila a bɛ n faga furata kana t'a la yiri de don ne fa tɔgɔ tɛ ne ba tɔgɔ tɛ e yɛrɛ tɔgɔ tɛ i fa tɔgɔ tɛ i ba tɔgɔ tɛ minnu tulon b'an na ni yiri dɔnnaw don n'u y'a mɛn u b'a fɔ karamɔgɔkɛ in bɛ ka mun fɔ bilahi nkalon t'a la ne bɛ ka moriw balo yɔrɔ dɔ de di ta mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ka balo ni nin san kalo 12 mɛ ka n'a ye ja fana a mugu fana bɛɛ lajɛlen bɔ i bɛ fara mun b'a sanfɛ i b'a siɲɛ k'a mugu ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a susu k'a nugu k'a tɛntɛn k'a nugu i bɛ kɔgɔfin ɲamakubara ni ganifin i b'o k'a la mayiga mɛ mugu la ne bɛ fɛn dɔ k'a la n'o ye hakɛto b'a la bankɔrɔni cɛya mɔgɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ san kalo 12 muso ko nege yɛrɛ t'a minɛ mɛ ka e ka nin dɔɔni k'a la n'i m'o sɔrɔ juguni kelen kelen ɲɛnama ɲini k'a faga k'a golo walima a dafalen sisi i k'a k'a la mɛ ka n'a tigi y'a dɔn hali n'a sɔrɔ a ye su 10 de walima san 10 de kɛ a ma deli ka gɛrɛ muso la o don mɛ a tɛ se ka si n'a ma gɛrɛ muso la o don ayi o farati n'a ye ja bolo mɛ a bɛ kɛ nɔnɔ na i n'a fɔ nɔnɔmugu dilannen nɔnɔ kɛnɛ walima i b'a kɛ fɛn na lipton na k'a min walima naji ou bien nɔnɔ dɔ bɛ an b'a fɔ a ma ko gloria ou bien bɔnni rouge n'i y'a kɛ na dɔrɔn mɛ k'a banna nin ye cadeau ye an bɛ mun kɛ ala kama kira kama e yɛrɛ mayiga kosɔbɛ ka sunkalo yɛrɛ kuncɛ n'a ye ni mun ni fɛn o fɛn kɛ mayiga ka nafa sɔrɔ a la o ka dugawu k'an ye dɛ o ka dugawu k'an ye sunkalo tile 29 kuranɛ kalanba b'an yɛrɛ bolo an b'a kɛ don o don san o san n'ala ye sunkalo tile 29 yira na voilà kuranɛ bɛ très bien alhamdulillah kuranɛ bɛ jigin du kɔnɔ ka sarakatiw bɔ an seko mana kɛ mun ye an seko kɛra bagan kelen a kɛra 2 a kɛra 3 a kɛra hakɛ o hakɛya ye san bɛɛ n'a garisɛgɛ don an b'o de faga ala k'ala deli an yɛrɛ kun hɛrɛ sɔrɔli ani maa minnu b'an sɛgɛrɛ ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ kan ani jamana hɛrɛ donni jamana kɔnɔ an b'a faga ni nin de o y'an fana ka hɛrɛ ye san ye ala ye bonya mun k'an ye wa baara mun fana don ne y'a dalen sogo la de ala y'a yira n na ko n k'a kɛ billahi depuis ala y'a se di ma fɔ bi san o san b'a kɛ sunkalo tile 29 fana sarakati don ni kuranɛ kalanna sarakati mun bɛ bɔ dentuki caman bɛ yen ka o ni lahinɛ ni o ye mun sɔrɔ a dabɔ ko nin dɔrɔn de donc an bɛ bonya da bɛɛ lajɛlen kan ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ donc ni ala taala sɔnna ka ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala ye ɲinanta yira cogo min na ana a y'a yira n na ni se dɔ de ye dɛ n'a ka hinɛ n'a ka bonya n'a ka galangeya ye an b'a ɲini ala in fɛ a ka kɛ o se kelen kɔ ya rabbal alamin ala ka san wɛrɛ yira an kɛnɛma na ala ka yira n'ale sama bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ɲinanta ye banajugu sɔrɔ maa o maa na an b'a ɲini ala fɛ ala kosɔn ala ka banajugu wuli ka bɔ yen a ye kamanagan jugu sɔrɔ maa o maa kan ala ka wuli ka bɔ yen a tɔɔrɔ jugu sɔrɔ maa o maa kan ala ka wuli a ye fitinɛ sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ka du kɔnɔ ala ka fitinɛ in ban an b'a ɲini ala fɛ kuranɛba in bonya n'a hɔrɔma kosɔn ani minnu y'a kɛ ala ye k'a to ala ye ala k'a kɛ olu kama mun bɛ ala yɛrɛ bolo ala k'a kɛ o kama ala ka hɛrɛ kan bɛɛ ye an b'i yɛrɛ fɔ mayiga ka balimakɛ fo siri kamara ka kamara ka
actuel media suiba bela jelen fena folono ka kala inshallah nga page TikTok Facebook kana bla fen be no réseau sran no Google no ambe bela jelen fo fen be réseau sanfɛ ambe bela jelen fo mo be na imagine ya nga foli be bela jelen mais na la sona bamano ba fo ni ambeta amesi donc ambulo fla danko bela jelen ka yafa ni be fe ni film yira kuma na tuma dola way joni ya ka fili be ka yafa mala ni kira boyana warma ani songolo yira boyana barga ka kala ka ala kan shiri ka damna de pe bange dona fo kana sebi la mago ma fen ken na ya fara be ma ala kama wa ala ka yafa nu bela jelen nyere fene fenke mogo la mbe mundo anti mundo ka kala ka nyina la fa nyere ya fa nyina la ka ya fa nu bela jelema ka shija ani kenani laban ko nyuma ka ala ka kalfana sanwere nyon tuma anga kala ka sigi kan kelen nyana maya ala ka kala kira boyana warma salli ala rasul inshallah wazalami ambe foli dima ambe ala fo émission ngol nyaasele akun jayola an kuma na fen jama kan kuma la turu kan kuma yiri kan kuma fayda kan akla kuma dolo kan nala sona kala dambe foli dima saraka bom mi namna ke bi ala misa donc ambe do ke ala ka saraka jabi ala ka do mini abina di dima ti munu ma ala ka akya unna falai donc ambe foli bema ne kuma mbro bi actuel media sanfe kala se awma amma fo aw kambe mo ngba ngal ten wala shaka maiga mo mo kumbe ka technique si camera kan wada wa téléphone numéro fla afla dugumani 74 bala ani mal tele bala no hakilo 61 wala 64 do 74 75 61 74 60 75 61 wadi orange mal tele 63 42 93 89 inshallah